Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme a'udzu billahi min syarri syaitani lainir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala mabu'usi rahmatan lil alamin wa ala ali baitihi tahirin al ma'sumin wa ala sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin amin ambadin shirifla tv lage baw ambo bela jelin foni ka wali nyumando aw minu sogole banani wakatina kabni malikono fo malikoka kerengere yala wajulu kenete fo aw minun ko ka fo nyana niyanye garanti bugula jamiyat ansar din islamia tonde minumbe uluka la dala wajulu keneka ubi wajulu min sigi ka bambato yi mungo so ka hakili jiginke u yere yi ani ka do donke ani saraka boke kanyeshi mauma uni minun jera ka teme to imbara konnana ani fo ka tase u ka slame fure bera jelima siginke rufe ka be samedi doma novembre kalu tile tan samba fla an tan shigi kene in kono wele kumblale me karamo minuma oye Taz Abdurrahman Traoré ale nana ka wajulu kun foloke ale kofe an karamo anan karamo dinge Sayyid Sharif Badra Aliyu Haidara ale nana kana wajulu kun labonke ale wala likanye sigi kun yere kan ani fana alakra alayhi salam ay ladilikan durudi Anas bin Malik ma ay wala likanye o ladilikan duru fanana no de kaka janto fen durula yani fen duruche ay wala likanye o fanaka ani fuka tase islamia dunga laydu woroma o mi ni barakera ni aye ambi lafiya anga jela bola wa mi ni yoro soro alkiyama fana wajulu kun labana mo chama na laydu worota ankara moko bulu kene in kono wele kumblalen be anga mabaw chama ma wa uchama e wele jabi ka damne dugutiku la kana se anga almamuma ani anga karamugo chama ay mi soro kene in kono neni awkaje anko sheria ambal mawu ani sodiani ne be bismillah di anka nyemo ba numa allah kla bon son baby nyamada mominuma momenu beke tiba norablaye wi almamuni na frako almami o te shiara koye abena ni srameni o ye liminaya de alaka liminaya di anklinkrena benima yebla bara kera kabang mo balu al bismillahira kabang la dala clean drone do dugutigi ka la trani fampela la minato bena jogo doguma ambe allah taala ni mo na sincera kenaninga la lidika membe bo adamadia la sira sinskina srawukan alakala noya anklinkrena benife troya mase ka ansoron an natola kenaninga alakana tu troya wore ansoron anko sagi watima kuma men benafo la lidika men benado na benyeshi jogoma alaka jogo ne halabi angere kenaninga benima klalu horoma bilul horoma wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu aw bola kasu anana kasu kuma fula haidara intene kuma fo jara niyame haidara abura anjar la kodila kulunge kuma ki boyde vraiment annali jalani abenama aw bismillah ni kumili sisi bela jelen tokoy adonma bele jelin toko ana almami bele jelin toko komba befu kunna unna yorola ni klebi bo ko boloti seka kumbe anga to klika bo wo klifana ayato anga ala koroyi munye abina kuma min fo anye anga mabodo ni bunya kaka wallahi no bunya kaka alaka barka do ana diuna ansariya dine alaka barka do ana diuna ne hakili bala klefle ne ngalu dama ngono wajulu dama turna kateme anfeya nga chenela anyebe jama minanina o jama mayula de abeyi ala ko yikuyi
nga mo ti kelenye mo ti kelenye mbade salama to nga nyogon bunya anga joro mi nga kaminye ango duma alaka hera kanai ne ka kuma ka dogala be ka foli biya awni se abola kaso anana kaso Bismillahir Rahim Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ali Muhammad wa sallim asigira herala alama wala herala alaka salama ademe alaka de magodeme kanga ademe baga nyumay grandigi bugu ansor dinin bela jelen togola ani commune sange ansor dinin bela jelen togola ko nga boka naba be bismillah anga foli ke naba bela ami foli folo anga sababu nyumana no ya ankara moye السيد الشريف عثمان مدان حيدرا أنا كدمايا أنا فولبويه أنا بركة بويه أنا ولي نماندم بويه أولو سبب الله أمين سرا نمانكا أولو أمبلان سرا نمانكا أنا فولبويه أنا بركة أكو أنا فولبويه garanti bugu donba be an wula kan ci fo be ka damna fo kalaban koro fo nela koro fo hotel sanga fo kalaban koro dɔnnibaga minnu bɛ an y'a ɲɛfɔ bɛɛ ye a bɛɛ kɛnɛ sɔrɔ an ka foli bɛ o bɛɛ ani an ka dugutigiw ani an ka mɛriw an ka foli bɛ naba bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ ala k'a sigi hɛrɛ la ala k'a wuli hɛrɛ la ala k'o kɛnɛ n'a somɔgɔ hɔrɔma kama alikuranɛ bonya kama assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ala k'an wuli hɛrɛ la labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o d'a ma ala k'a sutura ala k'an balo silamɛya kan ala k'a batu limaniya kan ala ka hinɛ an ka taabɔw la ala ka yafa k'u ma ala ka ɲɛ k'an ka du kɔnɔ k'an ka barokɛtɔw minɛ kira hɔrɔma kɔsɔn sɔli ala rasul an ka secrétaire bɔra k'a fɔ cogo min an ka président ma kɛnɛ sɔrɔ n'o ye mamadu layi a y'a ka folikan don an na n'an sera an ka ci fɔ a bɛɛ lajɛlen ye garantigibugu dugutigiw a alimamiw a faama bonda fɛn o fɛn bɛ yan ani mɔgɔ o mɔgɔ sen yɛrɛ se yan a ko a b'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen sutura fɛn min ma natɔ sɔrɔ o kɛnɛ a tatɔ sɔrɔ kɛnɛ in sigira kun min kama n'o ye banbatɔ ko ye ala k'a hinɛ s'u ma n'o bɔra yan an ka alimamubaw bɛ kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya an mɔkɛ yan n'an bɛnkɛ n'o ye ba maame hayidara ye ne yɛrɛ bɛnkɛ don n b'a fɔ a ma ko a ni su ala k'a mɛn an ɲɛ ala k'a ɲɛ mɛn a la a ka denbaya n'an daw ala k'u bɛɛ lajɛlen kɛ ala sago ye an karamɔgɔ ye seydi sherifu usmani madani hayidara ale min y'an ka jɛ sababu ye ale de ye anw ka fa kelen ba kelen ye k'a sɔrɔ tuma dɔ la an tɛ ɲɔgɔn dɔn an tɛ bɔ dugu kelen an tɛ siya kelen ye ale min kɛra o sababu ɲuman ye an b'a ɲini ala fɛ si ani kɛnɛya ni lafiya ala k'o d'a ma a ka denbayaw n'an daw a b'a fɛ a ka kɛ cogo min tigitigi ala k'a kɛ ten an karamɔgɔ min ye kɛnɛ sɔrɔ su in na n'o ye badara ali hayidara ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'a nɛ sabati a bɛna fɛn min fɔ an ye ala k'a mɛn tulo d'a ma k'a faamu ko ɲuman d'a ma an ka imamu jara an m'a fana fo kɛrɛnkɛrɛnya la tiɲɛ yɛrɛ la hasidi tɛ mɔgɔ min ye hasidi o se k'i mɔgɔɲɔgɔn tanta surtout karamɔgɔɲɔgɔn an b'a ɲini ala fɛ ala k'a n'a sutura ala k'a n'a laban ɲɛ kira hɔrɔma kɔsɔn sɔli ala rasuli an b'a ɲini ala fɛ kisi ni nama caman a ko jira an kuntigi mamadu kan a n'a so dengo a n'a ka sahabaw ani mɔgɔ mɔgɔ tugura ka fɔ ka taa lahara jɔ dɔ ma ala ka ne ni aw ye o la an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo komi sɛŋ ɲɛmɔgɔw ni garantibuga fɛn fɛn se yan sɔrɔ ala ka hinɛ an bɛɛ lajɛlen na ala ka hamina ko nɔgɔya an y'a sigi tagaba minnu kama ala ka hinɛ o la ala ka yafa k'u ma ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta don kɔnɔ an b'an karamɔgɔ fo n'o ye a seydi sherifu usmani madani hayidara ye ale min ka sababu ɲuman ye k'an bila nin sira in kan ala k'an ɲɛ mɛn a la ala k'an n'a hamina ko dilan a kɛ to bɛ ka sɔli ala muhamadu hali minnu bɛ yen n'an b'a ye k'o tɛ ala ko ye ni adamadenw bɛ jɛ dɔw dilan u ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ ɲini siraw fɛ a kɛra ɲɛnajɛ sira ye sa o a kɛra sira wɛrɛw ye o an b'a ye n'olu jɛra k'o wale ninnu kɛ fɛn minnu ni ala ko tɛ fiyewu ko diɲɛ kow don olu hakili tora nin ko ninnu na u ni minnu bɛ jɛ k'o baara in kɛ n'o dɔn daɲana a b'a ye u bɛ waati dɔ ta ka kɛnɛ dɔ sigi ko an ni karisa minnu jɛra kunu a ye cɔ an ka hakili t'u la an ka waleɲuman dɔn ni bonyamasegin k'u ye o la a b'a mɛn ko karisa ka mémoire bɛ yen karisa ka mémoire bɛ yen a bɛ kɛ balontannaw ka sira a bɛ kɛ ɲɛnajɛlaw ka sira o n'a ɲɔgɔnnaw o min a ka ca la n'olu ti ala kow ye nka olu hakili tora nin na
sabu aramadenya do maaya do hɔrɔnya do sabu hɔrɔnya do tɛ fiyewu e ni maa min jɛra ka kow kɛ ka jɛ kow ma o ntanyani ka bɔ e bolo e ka ɲinɛ o kɔ e miiri t'o la e hakili t'o la o tɛ hɔrɔnya ye wa o tɛ silamɛya ɲuman ye o tɛ hɔrɔnya ye o tɛ silamɛya ɲuman ye o tuma na ka kɛnɛ sigi walima ka miiri ka banbaatɔ la n'i y'o lajɛ o lasulu bɛ taa fo kira Mustafa la sallallahu alaihi wasallam sabu kira ka taabolo dɔ tun ye ziyara ye a bɛ taa jɔnw ziyara ani minnu jɛra ɲɛnamaya la n'u ntanyana a bɛ t'i ɲɛ da u kan ka Ala deli u ye ka dugawu k'u ye o tuma na nin ye kira ka ɲɛnamaya wale dɔ waletɔ ye aw fɛ walima kira ka sunna dɔ ye nin ye i bɔra i sigiyɔrɔ la ka taa i ɲɛ da kaburu la ka dugawu kɛ o walima i tora i sigiyɔrɔ in na ka ŋaniya dɔ siri ka dugawu kɛ ne ka banbaatɔ karisa a bɛɛ laɲini bɛ segin jumɛn ma hinɛ lase donc o b'a yira k'a fɔ nin ye ko ye an ka diinɛ bɛ min ɲini an fɛ wa mɔgɔya yɛrɛ b'a ɲini an fɛ mɔgɔya b'a ɲini an fɛ o la n'an y'o faamu n ko nafa min b'a la n'o ye nafa filanan ye o ye aw ni ne yala an y'a ye ninnu taara sisan anw ni olu tun bɛ jɛ ka kow kɛ Ala ko adamadenyaw sigiɲɔgɔnyaw nka o juru bɔra yen saya y'olu sen bɔ a la an minnu tora yala an bɛna mun de kɛ sani an yɛrɛ ta don cɛ o de ka bon ko in na kosɛbɛ o de ka bon ko in na kosɛbɛ anw bɛ ka mun kɛ est-ce que o ka ɲi wa n'a ma ɲi an kan ka mun de kɛ ko o bɛ se k'an nafa don min n'an yɛrɛ sirila ka t'an bila dingɛ in kɔnɔ o de ye aw ni ne ye ko an ka sira Ala ɲɛ o de ye fɛn fɔlɔ min ɲini an fɛ Ala ye siran ye lakika la Ala ko min ka kɛ k'a k'an seko la a ko min ka to k'a to an seko la o fɛnɛ tɛ sabati fiyewu fo an ka maaya dilan an ni ɲɔgɔn cɛ k'an janto ɲɔgɔn ka hakɛw la sabu ni gɛlɛya bɛ kaburu kɔnɔ ni gɛlɛya bɛ alikiyama wallahi o ye an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ hakɛw ye o y'an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ hakɛw ye sabu maa o maa ni a tɛ se bolo tɛ se ka se ma ko karisa ye Ala jɔn ɲuman ye fiyewu ka taa sɔrɔ adamadenya hakɛw binnen b'e bolo e tɛ silamɛ ɲuman ye fiyewu e mago tɛ furu ɲɔgɔn ka hakɛ la e mago tɛ sigiɲɔgɔnya hakɛ la e mago tɛ baara ɲɔgɔnya hakɛ la ko e bi seli e Ala mɔgɔ ye la e tɛ silamɛ ɲuman ye sabu silamɛya daminɛna ni fɛn min ye Ala ka kelebanciya kɔfɛ o de ye maaya yɛrɛ bɛ se ka tɛmɛ sira jumɛn fɛ Ala kira ye cɛw labɛn ni o de ye ka musow labɛn ni o de ye sabu n'o ma ɲɛ dɔrɔn Ala ko tɛ se yan o la Ala kira sallallahu alaihi wasallam a nana ka kuma n'o la a ko taraktukum ala mahjatil bayda layluha kanahariha ne kira Mustafa ni aw to sira kan ka aw to kɛnɛ kan ka aw to taabolo kan min ka sani a jɛn bɛ pas a sufɛla n'a tilefɛla bɛɛ ka kan ka da ka kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ye cɛw dilan ka hasidiya ko ka b'u dusukun na ka musow dilan ka hasidiya ko ka b'u dusukun na ka ɲɛngoya ko ka b'u dusukun na ka na ni mun ye Ala dɔn ka na ni mun ye ɲɔgɔn dɛmɛ ka na ni mun ye hinɛ ɲɔgɔn na ani yafa ɲɔgɔn ma Ala kira ye cɛw labɛn ni nin ye a taara k'o cɛw de to a kɔ yala o bi cogo di bi anw bolo o jogoba ɲuman min ni Ala kira ye cɛw dilan n'a ye n'olu le sera ka diinɛ in sama n'o wale in ye ka na se anw ma o jogo bɛ anw bolo wa
o bɛɛ binna o bɛɛ binna sabu n'i y'an ka duw kɔnɔna lajɛ k'an ka furuw lajɛ ni y'an ka sigiɲɔgɔnyaw lajɛ ani gwa i kamana na a b'i gwa i kamana na ka d'a kan silamɛya ye laɲini min kɛ mɔgɔya dilanni na a bɛɛ binna anw bolo Ala ka kisi kɛ ne n'aw bɛɛ lajɛlen kan an b'a ɲini Ala fɛ an donna kalo barakama min na n'o ye Muhamadu Mustafa bangeli kalo ye Ala ye kira min ci danfɛn bɛɛ lajɛlen ka nɛɛma sɔrɔ kama an donna ale ka bangeli kalo la o la an b'a ɲini Ala fɛ kalo in bonya a n'a barika kama kɛnɛ in sigi kun ye minnu ko ye n'o ye an ka dabaw ye minnu ye an ko Ala ka nɛɛma la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛ lase u ma min bɛ u ni Ala cɛ Ala k'o yafa min bɛ u ni jɔn cɛ Ala k'o ta o ye an yɛrɛw minnu sigilen bɛ k'an ta don ma kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ ni nin kalo in bonya a n'a barika ye yarabi an b'a Ala k'an ta kɛ ko ɲa Ala ka sababu ɲuman k'an ye an ka jamana Ala k'a kisi jamanadenw Ala k'o kisi hɛrɛ ko fɛn o fɛn kun dalen don an ka jamanaw kan ni silamɛ jamana fɛn o fɛn an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'olu jidi tɔɔrɔ fɛn o fɛn n'o kun bɛ an kan an b'a ɲini Ala fɛ nin kalo in bonya a n'a barika kama Ala ka don an n'o cɛ banabaatɔ Ala k'o kɛnɛya kɛnɛyabaatɔ Ala ka kɛnɛyaw jidi minnu bɛ furu ɲini na ani minnu bɛ den ɲini na an b'a ɲini Ala fɛ a bɛɛ barikama bɛ Ala bolo Ala k'a di an n'a ɲinibaw ma Ala k'an sago d'an ma Ala k'o k'a ka Alaya bonya kama Ala k'o kɛ sigi in bonya kama kira na so dingo kama sallallahu rasul karim walasa n'a jara Ala ye an sindilen kɔ ni a tɔgɔ barikama ye ani an sɔlilen kɔ a ka nabi ɲumanba in kan n'o ye Muhamadu ye alayhi salatu wasalam an bɛ foli lase kɛnɛ in sigibaw ma ka foli lase maa minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan ka foli lase silamɛ bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin sigiyɔrɔ in na an bɛ garantigi bugu min kɔnɔna la an bɛ foli lase a dugutigi ma k'a ka représentant fo min bɔra ka kuma a tɔgɔ la a n'a ka conseiller bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ an bɛ foli lase an ka maaba fɛn o fɛn bɛ garantigi bugu kɔnɔna la ani an ka imamu fɛn o fɛn bɛ yan ani diinɛ baarakɛla fɛn o fɛn sigilen don nin quartier in na an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma k'an ka imamu fo n'o ye an ka imamu Jara ye ale min bɛ an fɛ yan su in na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin a ma ka hakili la a ye kuma dɔ fɔ a ma tɛmɛ hadamadenw tulo kan ko Ayidaraw bɔra Jaraw la o ye wajibi ye ni ko Jara ka ban bɛɛ lajɛlen bɛ ne k'a nɔfɛ n'i ma se ka k'a ye i bɛ kuma caman fɔ Wulibali don ni ko Jara bɛɛ bɛ na taa nɔfɛ n'i ma se ka k'a ye dun ni i yɛrɛ man kan n'a ye n'i tɛna se ka k'a ye dun i bɛ kuma caman fɔ Wulibali don n'o tɛ an ka jamana in da ni bi cɛ alimami Jara o ka dɔgɔ o Wulibali ye dɛ i b'a ta kɔrɔn na fo ka taa tile bɛɛ la i bɛ imamu caman jɔ nka nin ye Jara o ka dɔgɔ a la hakili la Tarawelew de ye sɔn ka yɛrɛ sɔn Kayira ma ye o de ka ca nka baasi tɛ ni Jaraw sɔnna tubi ma ka segin o kɔ ayiwa ka faso ni bulondaw k'olu datugu k'u ɲɛsin Ala ka diinɛ ma an bɛ fan dɔw kalifa o ma n'o ye an ka misiriw ye hakili la ale bɔra o de n'u ma nka baasi tɛ n'a fɔ Ayidaraw bɔra Jaraw la an t'a fɔ baasi b'o la an na jɛ n'o ye ten an b'o fara an ta kan o la an b'an ka imamu fo vraiment ka déplacer ka n'an fɛ su in na nin ye bonyaba de ye nin kɔrɔtaba de ye
an b'a fɔ k'a waliɲuman dɔn k'a barikada o kɔfɛ an karamɔgɔ an'an fa ani an mɔkɛ ale bi an fɛ yan n'o ye ba Mambi Ayidara ye ani an fa n'o y'a denkɛ ye Bajan Ayidara ani olu bi ɲɔgɔn fɛ o la an b'u fo u ka déplacement la su bɛ waati min na maakɔrɔw k'u sigi ka nin waati in sɔrɔ dekun dan don nka an b'a dɔn denmisɛn ka kan ni alijinɛ ɲinini ye cogo min na maakɔrɔbaw y'olu bi ten o la siga foyi t'a la n'a diyara Ala ye an bɛ fɛn o fɛn nata ɲɛnɛmaya in kɔnɔ hɛrɛ la ani lahara hɛrɛ la Ala bɛ sɔn k'a bɛɛ di an ma k'an to nin sira sanuman ninnu kan o la o nata kama an bɛ nabaga bɛɛ fo ka silamɛ bɛɛ fo an ɲɛ b'a la an faw de kɛn bɛ k'an kori an karamɔgɔw de kɛn bɛ k'an kori ani ka fara an baw kan su n'a janya bɛɛ u sigilen don Ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ a tulo garijɛgɛ mana kɛ min ye k'o lamɛn geribuw fɛ o la an b'u fo o la k'u barikada k'u waliɲuman dɔn o kɔfɛ maa o maa ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ cɛ fara muso kan an bɛ foli lase a bɛɛ ma siga t'a la kɛnɛ o kɛnɛ n'a sigira Ala subhanahu wa ta'ala tɔgɔ la Ala bi sɔn k'a ka jɔn sanumanw karaba minnu bi sɔn ale Ala subhanahu wa ta'ala ka kumakanw ma ani minnu bi sɔn ka baara ɲuman kɛ Ala bi sɔn k'olu karaba olu bi kɛnɛ sɛgɛrɛ o la siga foyi t'a la maa o maa bɛ nin kɛnɛ in kan an b'a bɛɛ jigiya ni Ala sɔnn'a ma ni hɛrɛ de o kumakan o taara ka bɔ an kuntigi la n'o ye Muhamadu alayhi salatu wa salam ko silamɛw ti jɛ fiyewu ka fara ɲɔgɔn kan fo ka fɛn ɲini Ala fɛ ko Ala ka ba o ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min kɛnɛ o kɛnɛ n'a sigira Ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ tɔgɔ la ni silamɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna la ko Ala subhanahu wa ta'ala ka yafa dafalen bɛ o la an b'a dɔn n'a diyara Ala ye ni ani Mamadu Mustafa bonya ye Ala bi sɔn an mago bi nɛɛma min na ani Ala bi sɔn an mago bi yafa min na Ala bi a k'an ye o la siga foyi tɛ o la an bɛ an karamɔgɔw bɛɛ fo minnu bɔra kuma la an ɲɛ an b'a fo danti foli min na n'o y'an karamɔgɔ ye u bɛ baara min na Jamiyatul Ansarudine kɔnɔna la a dogolen tɛ u ka baaraw bɛɛ bilalen de don labɛnlen de don u bɛ se cogo min na Ala ka diinɛ mako b'u la yɔrɔ min na olu labɛnnen don ka taa ye n'u bɛ min kɛ tu kɔnɔnaw la u t'o kɛ Bamakɔ yan o la an b'u fo ka wale ɲumanw na k'u barikada danti foli min na ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jamiyatul Ansarudine an b'u fo nin kɛnɛ ninnu ye zikiriyatiw de n'a bɛ fɔ ko rappel tubabukan na n'o de ye hakililajigi ye alors ka taa an n'an balima minnu jɛra Ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ tɔgɔ la ka diinɛ in baara kɛ ɲɔgɔn fɛ alors saya ye olu minnu sɔrɔ ka kɛnɛ in sigi ka kɛ tasibila ye ka ɲɛsin olu ma ani hakililajigi anw kɔtobaw ye anw minnu bɛ yan ni saya in labɛnnen don k'an bɛɛ lajɛlen makɔnɔ o la siga foyi t'a la kɛnɛ a sigi kun ye min ye ni Ala sɔnna a nafaw bɛ sɔrɔ a la o la an kana tanbakiya kɛnɛ in sigi kun ye min ye a donnen don tasibila ka ɲɛsin taabaw ma ani maa minnu sigilen don n'an labɛnnen don ka saya in makɔnɔ Ala subhanahu wa ta'ala ka kumakan na a sigi kun ye nin de ye nka ne hakili la anw minnu bɛ yan bi anw ni nin kɛnɛ in tigiya ka kan ka tɛmɛ minnu ye an kɔ o ye wulibali ye dɛ anw minnu bɛ yan bi anw ni nin kɛnɛ in tigiya ka kan ka tɛmɛ minnu dalen don kaban sabula olu ta banna u ye min kɛ u ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna la olu ni Ala subhanahu wa ta'ala bɛ ɲɔgɔn bolo a ɲumanw na o la siga foyi t'a la Ala sɔnna k'a si di anw minnu ma n'a ye fitinin kalifa an na o la kɛnɛ in anw ne ka kan n'a ye sa ka tɛmɛ olu kan o ye wulibali ye donc n'a diyara Ala ye an tɛna kuma janya sabula anw nakun tɛ waajuli ye an nana ka na fara aw kan kɛnɛ in Ala bɛ sɔn cogo min na a sigikun ye minnu ko ye n'o ye cɛba minnu ani musoba minnu ka daminɛ Jamiyatul Ansarudine cɛw la ani a musow la alors kana se silamɛ fure bɛɛ lajɛlen ma minnu sɔnna ka ko to Ala ye minnu sɔnna ka fɛn kɛ Ala ye u ka balo kɔnɔna la kɛnɛ in sigikun ye ninnu de ye o la an b'a dɔn ni olu bonya n'o barika ye
ala bi sɔn k'o kɛ yafa ye k'o kɛ an yɛrɛw ye n'an hakili tora taabaw la ala bi sɔn ka taa ko ɲuman di an yɛrɛw ma wala siga foyi t'a la nin kɛnɛ ninnu kɔnɔna la foyi ti sɔrɔ a kɔnɔna la ni hɛrɛ dama tɛ maa o maa ni ŋaniya jɛlen sera yan ala bi sɔn i mago bɛ min na a bi sabati o la an ti taa ni kuma yɔrɔ jan an ka dɔgɔtɔrɔso maaw fo Jamiatul Ansardine ko ten dɔgɔtɔrɔso min filɛ nin ye an kɛrɛfɛ yan olu de ni Jamiatul Ansardine bɛ fara ɲɔgɔn kan alors ka nin kɛnɛ ninnu sigi san o san o la an b'u fo k'u barikada k'a ɲini ala fɛ banabaatɔ minnu b'u ka dɔgɔtɔrɔsow la ani silamɛ dɔgɔtɔrɔso fɛn o fɛn yarabi ama ala k'u bɛɛ lajɛlen lafiya ala ka bana in ala k'a bɔ banabaatɔ bɛɛ kan ala ka dimi b'u bɛɛ kan ala k'u bɛɛ lafiya o kɔfɛ min fɛnɛ ye kuran di an ma an b'a fo k'a waliɲuman dɔn k'a barikada k'a kɛ alijinɛ sara ye ala ye ala k'o latigɛ ala k'o k'a k'ala ya bonya kama kira n'a somɔgɔw kama sɔlila rasul kɛrim n y'o de fɔ a ye n ko n'a diyara ala ye kuma jan tɛ nka a bi wajibiya an kan ala subhanahu wa ta'ala ye min fɔ saya in kun kan n'an da sera ka fitinin min fɔ an b'o fɔ wulibali ye ala ko ni ala subhanahu wa ta'ala ka kuranɛ lajɛ dans suratul vendredi ala subhanahu wa ta'ala bina fɔ an ye a ko la mort que vous fuyez va certes vous rencontrer la mort que vous fuyez va certes vous rencontrer et vous serez ramenés à celui qui connaît parfaitement le monde invisible et le monde visible et qui vous informera alors de ce yala kumakan ye a ka kuranɛ kɔnɔna la an bɛ baara o baara la a ko siga foyi t'a la a ko nin bɛɛ lajɛlen bi ban don dɔ la pewu o kɔrɔ ye sɛn in an b'a la ka boli ale min ye ale ala kale n'a kan siga foyi t'a la an mana taa yɔrɔ o yɔrɔ la sɛn in bɛ an kunbɛn sɛn in bɛ an kunbɛn i sara o tɛ k'a dama ye koyi a ko i bɛ laban tuguni ka segin ale ala subhanahu wa ta'ala de ma ale ala min b'i ka gindo dɔn dogo la ani bange la a ti da o fɛnɛ ma tuguni a na taa laban tuguni k'i informer i kun b'a la ka min kɛ a bɛ laban ka taa seereya jɔ i ɲɛkɔrɔ o la an tilala ni nin kuranɛ haya in kalan na a bɛ wasa hakilima bɛɛ lajɛlen ye k'i ka tɔmɔta ta kelen sɛ i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ la a bɛ yen de ni mali dɔgɔtɔrɔw dɛsɛra min na a fɔ i ka taa Tunisie i bɛ taa Tunisie o bɛ laban k'i bila kɛsu kɔnɔ ka na ni ye o kɔrɔ ye i mana fɔ yɔrɔ o yɔrɔ la k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ na sɔrɔ ye min na nɔgɔya n'i taara yen kana ɲina ye depuis i taatɔ kaburudon caman bɛ yen su caman bɔra yen depuis i ma taa o la siga foyi t'a la saya in an mana boli a ɲɛ cogo o cogo a bɛlɛlen don a ɲɛ de mala kunandi de jɔnni min b'i labɛn ka saya in don makɔnɔ yan'a ka se i ma o kɔfɛ ala ko k'a bɛ laban tuguni ka an segi ka n'ale ala subhanahu wa ta'ala ma an sara yɔrɔ o yɔrɔ la maa y'an su don maa man su don i sara jirila jɛgɛw y'i dun ayiwa i sara yɔrɔ o yɔrɔ la i sara kungo de kɔnɔ ayiwa waraw y'i dun ala ko nin bɛɛ kɔfɛ i bɛ laban tuguni ka segin ale ala subhanahu wa ta'ala de ma i sara cogo o cogo la i su donna o i su ma don a kɛra cogo o cogo la i bɛ segin ala in de ma siga t'a la dɛ o siga man k'i minɛ an karamɔgɔ i nana cogo min na e yɛrɛ k'a lajɛ n'a fɔra ko i nali o gɛlɛyara i segili o man ka gɛlɛya kɔni nali ma gɛlɛya masa min ma i na cogo la i segili kɔni o man kan tɛ ka gɛlɛya o ma o la siga foyi t'a la an bɛɛ bɛ segin ala in de ma o ala subhanahu wa ta'ala kumakan ye an bɛɛ bɛ segin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un an bɛɛ lajɛlen bɔra ale ala subhanahu wa ta'ala de yɔrɔ la wa an bɛɛ bɛ segin yɔrɔ in de la o la o kɔfɛ a ko a bɛ laban tuguni ka taa an ladɔnniya an kun b'a la ka baara min kɛ dogo la ani kɛnɛ kan nin yɔrɔ in de ye baara ye nka baara don jɔn de bolo min m'a labɛn baara don jɔn de bolo min ala subhanahu wa ta'ala ko dan yɔrɔ min na min banna ka da ye n'o tɛ a bɛɛ fɔra k'a ban siga foyi t'a la ala bɛ sɔrɔ ni sira o sira ye a bɛɛ fɔra k'a ban ala ma jɔn nɛgɛ dɛ jɔn de b'i yɛrɛ nɛgɛ o la hukumu kɔnɔna la an ka kira n'o ye an ka nabi ɲuman ye nabila yakubu
radiyallahu anhu ala ka jeba ma sai abichun akada yi chuko chuko nabila yakuba nabi nyuma mi ni ale ni melikal mautu yeteriado don ba okoti o yale nabi yakub ale ni melikal mautu olu de karatiri kanyina ma yakonna la nabila yakub aya nyini ala fe amako be teriya kaddo ani melikal mautu che aya kanu ala sonama ayel yamarudi melikal mautu ma ani yakuba ka jenyo yala ala sonama o jerati do dola melikal mautu nana kana bo ay ako mbi fe do nyini fe no de yakubu ye abi fe do nyini melikal mautu fe akolu accordé ay o ka teriya konnala ko do ka je konnala abi fe do ni fe do nyina fe akana so fiu olu dokana alors ka soro ale mabo akalam ngala belwele bay jumenye akomba nyini fe do mina ni mako bina jona no de kan ni mine kana so fiu ka chunka ijija ka averti yani ikana melikal mautu ko ko bashitinna ko najara alay nti chuyi ka fiu nimbina na chide unchi ima ubo jelati sangani nana se do dola a wati ujana sa sabla wati mana jya chugo chugo ada madde bolo imo ko be chama mbalila mandevi mana san dambalo imana samuka mbalo imana sambisba balo fo kana se san kemema imo goti saye na alibi koy imo ko be ka doware de sorokata donc o koray saye wati o kasuru dave bebolo mashite mimi jona ife wala sikatala do dola melikal mautu nana kana chu nabla yakubuka akwa bena ko kana ninta ko dalba maka wali sira am yakubu ko yani kanni mine mba fe folo angu bena minka ko reproche kila no de ngui mai kana chunga fiu fo ika sudan melikal mautu ko ma ko nya sudaila la nasore de ma famia nyote ne chide unchima abisi chide nsi goroma sabayere ma minu nana kana pumbi fe walma minu nana kana jirila ka fo ko ne mako bila ako chide folo ako ejumenyi ako keneya min ni galabo min ngumbila ako nyoba chide folo wi ako do mina eni ne bebeninga ka fo ngana sima fiu fo nga fi o do ni biche seni mi ngumbe farkolo la keneyala ako yani ani biche ku bichukuti ako sikatala ako do mina min kuma ifo kasi bima nguntita keneya mi ngumena a doboro la sa ako chide flana minni ya chima ako farkolo yin do mina mbisi ma nambi ben kuma kayinka i farkolo mi chugo mina o ya sura ma foso ako me biya bi chugudi ako farbe foso nabla yakubu ko yichi ako akerati ako chide sabana minni yo chima ako mmina do mina ima nambi beninka ako ya sura ikuzigi shite je mankele bi mina ako me biya bi chugudi ako abejera ko na bejera kaba kuma na ibi labe anga benga khoni mi ne adafa ledu mimbe ani Allah subhanahu wa ta'ala che no de dave bela jele mina sayanene kuma na ibi labe afe edra ola sikatala yakubu ako shima na jenya chugo la ako dodo la kabi bampe ninchide ninchira machama masawo Slameo ni chide nchira machama ma jango ninde ale mi accordé yakubu no de melikal mautu ani yakubu bena minga oeni nga enne tadu kuma imbiande wala nini nkene nzikira
asigikun ti taaba o dama ye sa asigikun ye anw minnu bi yan n'anw ma taa fɔlɔ an bɛ se cogo min na k'an labɛn ka fɛn labɛn ka taa o jira daliba ma la saya man jugu n bɛ taa ni min ye o de ye baara ye o de ye baara ye alors ka sɔrɔ a sira dun bɛɛ lajɛlen jirala an na k'a ban pewu Mamadu Mustafa ka kumakanw fɛ alayhi salatu wa salam o kama kira ko ten alayhi salatu wa salam don dɔ la a ka sahaba dɔ nana a ma a ko Mamadu Mustafa n b'a fɛ i ka fɛn dɔw fɔ n ɲɛna minnu n'a bɛ to n kɔnɔ alors ladilikanw na kumakan minnu n'olu bɛ to n kɔnɔ n na silamɛw yɛrɛ waaju n'o ye d'après Ibn Anas le prophète Mohammed paix et salut sur lui a dit à un homme alors qu'il l'exhortait Anas de bala kala kali Ibn Anas ko do dola Muhammad Mustafa a tora ka ladilikan dɔ di a ka sahaba dɔ ma sahaba min n'a y'a ɲini a fɛ a ka ladini fɛn dɔw ye tuma na fɛn minnu bɛ to a kɔnɔ n'ale yɛrɛ b'a yɛrɛ waaju n'a ye n'a bɛ maa wɛrɛw fɛnɛ waaju n'a ye a ko prophète de 5 choses avant 5 choses o kumana ko le prophète Mohammed paix salut sur lui kumana min na ni cɛ ɲini kumakan in fɔ a ye ko kira ko a ma ko préserve toi de 5 choses avant 5 choses ko i jija i ka fɛn 5 i k'i jija i ko o tɔnɔ dun yanni fɛn 5 k'i sɔrɔ ye kira ka ladilikan a ye min di a balimakɛ ma a ko i jija fɛn 5 bɛ yen i k'o tɔnɔ dun yanni fɛn 5 ka na i t'o tɔnɔ dun a ko a fɔlɔ-fɔlɔ a ko ta jeunesse avant ta vieillesse a fɔlɔ-fɔlɔ o de y'i ka denmisɛnniya ye i k'i jija i k'o tɔnɔ dun yanni kɔrɔ ka na ni kɔrɔ nana ka ban k'o bɛ ban pewu sika foyi t'a la i ka denmisɛnya i jija i k'o tɔnɔ dun denmisɛnya tɔnɔ dun bɛ dun cogo di Ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ sira kan o de ye k'i yɛrɛ kolo Ala ye se b'i ye ka fɛn o fɛn kɛ Ala ko t'a la i k'i jija k'i yɔrɔ ma janya a la i wulibali ye dɛ i ma hakili jigin Imam Aliyu ka kumakan dɔ la karamallahu wajha Ala ye cɛ min ɲɛda sanuya n'a ma sujudu b'i boli Aliyu ko adamadenw n'a ma se fiyewu ka Ala ka nɛɛma barikada a ye hɛrɛ minnu k'an ye n'a ma se k'olu barikada Ala ye ko an kana sɔn fiyewu a ye hɛrɛ minnu kɛ an ye ka laban k'olu ta k'a kɛlɛ n'a ye ninnu kun ye dɔnnibaaw ye ninnu kun ye dɔnnibaaw ye i y'ale ka kuma mɛn ko n'a ma se ka Ala subhanahu wa ta'ala ka nɛɛma barikada n'a ma se k'o kɛ ko an k'an jija an kana sɔn fiyewu ka Ala subhanahu wa ta'ala ye hɛrɛ min kɛ an ye k'o ta k'a yɛrɛ kɛlɛ n'a ye i wulibali ye dɛ Ala ye sen di e ma a ye nɛɛma dɔ de k'i ye a ye dɔ jɛ o la a ye ɲɛ dɔ de di i ma a ye dɔ fɛnɛ jɛ o ɲɛ la a ye da di i ma a ye dɔ kɛ bobo ye a ye tulo di e ma nka a ye dɔ kɛ tulo geren ye bolo fɛnɛ b'o cogo la a y'o di i ma nka a m'o di dɔ ma o tuma na Ala ye nin nɛɛma minnu kɛ adamadenw ye ko an kana n'an ma se ka Ala barikada ni ninnu ye an kana sɔn sa ka Ala kɛlɛ n'a ye nin wulibali ye dɛ an ta ye min cogo di an fɛ Ala barikadali tɛ anw labanna tuguni ka Ala kɛlɛ n'a ye de senw bɛ kɛ ka mun kɛ bi anw ka jamana in kɔnɔ ka taama ka don dɔ kan o ka furu bɛ se cogo min na ka sa musow se kɛr'o ye ka taama ka don balimaw kan sindiw bɛ se ka fara cogo min na cɛw se kɛr'o ye a kɛra baara ye dɛ Aliyu dungo ko n'an ma se ka Ala barikada n'a ye n'o de an ma se ka sen ninnu koro k'o bɔ walijugu la an kana sɔn fiyewu k'o ta ka taa walijugu kɛ n'o ye an k'anw ta kɛra bi anw b'a la ka Ala yɛrɛ kɛlɛ n'a ye se kan ka se n'anw ye yɔrɔ yɔrɔ la bi n'o ma kɛ morijuguw fɛ yen o bɛ kɛ domajuguw fɛ yen walima o ka kɛ buwati kɔnɔna ye walima o ka kɛ bariso kɔnɔna ye anw ta kɛra bi wulibali dɔ dɛ surtout la jeunesse malienne n'o ye denmisɛnw ye bi sen min bɛ an kɔrɔ n'an kan ka Ala barikada n'a ye o kɛra dɔnkɛ sen ye o kɛra gulɔmiyɔrɔ magɛ n'a ye ani bariso kɔni
jeune si te bi k'i bi wele ko e bi voku la fo a ka sɔrɔ e ɲɔgɔnna jɛnɛya kɛla ten jeune si te bi k'i bi wele ko e ye jeune plein ye fo a ka sɔrɔ e ɲɔgɔnna sonden walima gulɔmina kɔni olu ka jamana in kɔni a bi n'i y'a ta k'a lajɛ 95% musulman nga gulɔ min bi an ka jamana kɔnɔ o sous région ka dɔgɔ a bi min yɔrɔ min na bɛɛ kɛra gulɔmina ye bi denmisɛnnin si tɛ yen bi k'i b'a jɔ kɛmɛ sarada la ko 90 bɛɛ a bɛɛ lajɛlen bi gulɔ min bilahi a bɛɛ a cɛ fara a muso kan a bɛɛ bi gulɔ min silamɛya la ye koyi an ka jamana in b'a la ka taa cogo min na a taa cogo man ɲi dɛ ala ye nɛɛma min kɛ an ye an ma se k'a barikada n'a ye nka an bɛ ka laban tuguni ka nɛɛma in ta k'a ala kɛlɛ n'a ye o kama kira ko ten ko an ka hakili to cogo bɛɛ lajɛlen na an ka denmisɛnya kɔnɔna la an k'o tɔnɔ dun yanni kɔrɔ in ka na an tɛn'o tɔnɔ dun ni kɔrɔ nana ka ban tɔnɔ dun yɔrɔ t'o la i b'i sigi de sa n'i kɛn bɛ ka den ɲuman dilan i ye o n'i servi ni ɲuman yɛrɛ dilannen tɛ i ye i n'i sigi sa ko o kɔlɔlɔ de makɔnɔ sa nin dɔrɔn de don o tuma an k'an jija an ka fɛn dilan an yɛrɛ ye fɛn min ni o bɛna a nafa diɲɛna yan don nataw la ani fɛn min n'a bɛna a nafa lahara don na an ka hakili to nin na n'an hakili tora nin na siga foyi t'a la an ka ɲɛnɛma ye a baara tɔ a bɛ nɔgɔya an bolo a ko a filanan a ko ta santé avant ta maladie i ka kɛnɛya min b'i la k'i k'i jija i k'o kɔlɔsi i k'i jija k'i ka kɛnɛya i k'o tɔnɔ bɔ yanni bana kana i wulibali ye i jija ala subhanahu wa ta'ala ye kɛnɛya min d'i ma i ka denmisɛnya kɔnɔna la walima i kɛra maakɔrɔ yɛrɛ i k'i jija i k'a tɔnɔ labɔ ni ala subhanahu wa ta'ala barikadali ye a ye kɛnɛya min d'i ma i k'i jija i k'o barikada i k'i jija i ka hɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna la yanni bana kana ni kɔrɔ nana kama fɛn wɛrɛ t'a kɔnɔna la ni bana dɔrɔn tɛ o ye ni maa min yɛrɛ kɔrɔ la jango bi bana sifaya fɛn o fɛn n'o kun kan ka maakɔrɔ minɛ a bɛɛ bɛ denmisɛnninw na bi hali o don na dɔrɔn muso dɔ bɔra an fɛ yen ka dugawu k'a den san 9 mɛ den tɛ kɔgɔ dun dɔgɔtɔrɔ ye kɔgɔ haramuya ka pewu san 9 never a bɛ fɔ ko maa minnu ka kɔgɔ bila an ka jamana in kɔnɔ yan dɔ ne kun don ni si sera hakɛ dɔ la a bɛ fɔ k'i ka kɔgɔ bila o bana tun b'i minɛ o ye maakɔrɔba bana ye o dɔ ne nɔfɛ yan mɛ k'a kɛ ko denmisɛn san 9 k'o ka kɔgɔ bila an b'a dɔn k'a fɔ ko bana t'i maakɔrɔ kunda tuguni a tɛ denmisɛn kunda tuguni o tuma na ko i k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen la ala subhanahu wa ta'ala ye kɛnɛya min d'i ma i k'i jija i k'a tɔnɔ dun ni ala barikadali ani ɲumanya kɛli yanni bana kana don min na n'i dɛsɛra pewu n'i dɛsɛra bato min n'an kɛn bɛ k'an suru o kan k'o kɛ silamɛya in yɛrɛ ye ni bana nana ka ban i bɛ dɛsɛ o la koyi n'i y'a mɛn i biri ka wuli taa misiri kɔnɔ bana de mana fɔlɔ koyi n'o tɛ ni bana nana o b'i kɔli nin bɛɛ lajɛlen na amin o la siga foyi t'a la an k'an jija an k'an ka kɛnɛya an k'an jija an k'a tɔnɔ dun yanni bana kana ni bana nana ka ban dɔrɔn baara banna a ko a sabanan n bɛ min f'i ye a ko i jija nafolo b'i kunna wagati min na ta richesse avant ta pauvreté wagati min na ala ye niyɔrɔ d'i ma k'i kɛ setigi ye walima k'i kɛ niyɔrɔtigi ye i ka kusa ni dɔ ye ko i k'i jija i k'o tɔnɔ dun yanni don min na i ka se bɛna ban yanni don min na i ka se bɛna ban la siga foyi t'a la an k'an jija ala ye nɛɛma kɛ maa o maa ye i jija maa min b'i kɛrɛfɛ i sigiɲɔgɔn na walima i balima la i bɛ se cogo min na ka hinɛ in partage i n'olu ni ɲɔgɔn cɛ i ni adamaden ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ yanni don min na fantanya bɛ na nafolotigi caman tɛmɛna dɛ suguba in kɔnɔna la yan bamakɔ yan nafolotigiw bɛ ɲɔgɔn jira minnu ye miliyari mara n'u labanna tɛgɛjɛya la bi minnu ye miliyɔn caman mara anw ka kinw kɔnɔna la yan bamakɔ yan olu camanw dɔnnen don a dɔw ma sa fiyewu fo u sirila maa wɛrɛw la o caman bɛ yen o kɔrɔ ye ala ka nɛɛma a b'a di maa ma maa min a diya a b'a minɛ maa la maa min ye a diya o tuma na ni ala ye nɛɛma kɛ maa o maa ye i jija i ka hinɛ adamadenw na yanni don min na gɛlɛya ka na
gɛlɛya nali ye fila de o ni dɛsɛra ɲɛnamaya in kɔnɔna la ka setu i ye se banna pewu nafolo banna o kuma na a bɛ fɔ ko i kɛra fanda ye walima don min na n'i sara ka ban seko kuma tɛ yen tuguni o y'o bannen ye nafolo ko kuma tɛ yen mobili b'i bolo etaziw b'i bolo bamakɔ bɛɛ y'i ta ye o kuma banna o kuma na yan'o don in cɛ i jija cogo bɛɛ lajɛlen la i ka hinɛ ala ka jɔnw na i ka ɲumanya kɛ i balimaw ye i ka ɲumanya kɛ i sindiw ye i ka sindi siraw taama n'a ye i ka balimaya tugu n'a ye i ka hinɛ adamadenw na o kuma na ni nin tora an kɔnɔ siga foyi t'a la k'a fɔ ko don dɔ la se ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna ban ala bɛ sɔn ni ala ye nin yɔrɔnin min k'an ye an ni silamɛw bɛ jɛ ala o la kira nin de fɔ a ka sahabaw ye a ko a nanina a ko ton temps libre avant ton occupation waati min na i bɛ se ka ala subhanahu wa ta'ala bato i k'i jija i ka waati fɛrɛlenw kɔnɔna la ala batow b'o la ka wuli ka taa bɔ i balimaw ye ka wuli ka taa burusiw kɔnɔna la c'est-à-dire mɔgɔ minnu bɛ yen ni hinɛ ba t'u ye o kɔrɔ ye seba ti mɔgɔ minnu ye walima ka wuli dɔrɔn ka balimaya siraw taama i k'i jija waati fɛrɛlen min b'i bolo i kɛ o la n'o de ye ɲumanya kɛli ye o kɛra wulikajɔ ye o kɛra baara fɛn o fɛn ye waati fɛrɛlen min b'i bolo i k'i jija i ko o tɔnɔ dun yanni don min na i bɛna ka na occupation bɛna bonya i kan ni occupation bonyana ka ban fɛn caman bɛ yen i b'a fɛ k'a kɛ ka baraji ɲini silamɛya ka hukumu kɔnɔna la walima fɛn caman bɛ yen i b'a fɛ k'a kɛ pour que ka nafa sɔrɔ ɲɛnamaya in kɔnɔna la i b'a sɔrɔ a bɛɛ bɛ taa k'i da bari sabula kow cayara a duurunan kira ye min da k'ale salatu wasalam a ko ta vie avant ta mort ko in bɛɛ lajɛlen mako bɛ min na a ko i ka ɲɛnamaya kɔnɔna la i jija i k'i ka ɲɛnamaya i k'a tɔnɔ don yanni saya ka na an sigilen don ka min makɔnɔ ɲɛnamaya in tɔnɔ dunni an k'an jija an k'o kɛ yanni saya ka na mɛ nin kuma in mako bɛ jumɛn de la nin kuma in mako bɛ minnu ko k'u ye silamɛ ye a danganiyara minnu dusukun na ani a danganiyana minnu dabara la k'a fɔ ko an bɛ ala subhanahu wa ta'ala de fɛ an zeriyara k'a fɔ ala ye kelen ye muhamadu mustafa y'a ka ciden ye o tuma na nin kumakan in a bɛ boli jɔn ni jɔn kan olu de ye a sɔn ka yiramaw ye sabula ni kira kumana kira cɛla lil alamin arsalnaka lil alamin k'a kɛ hinɛ ye danfɛn bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ mɛ kira muhamadu mustafa ale nakun ye jumɛn ye o de ye ka na ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ dɛmɛ kana ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ dɛmɛ ala kelebantiya bɛ se cogo min na ka sabati adamadenw dusukun na adamadenw bɛ se cogo min na ka sira ala ɲɛ adamadenw bɛ se cogo min na ka kɛ laadiri ye wa adamadenɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ani ala subhanahu wa ta'ala bato ko ɲuman na o tuma na kira cira ni nin de ye n'o de ye jogo ye o tuma na ni kira bɛ kuma kuma o kuma i b'a sɔrɔ a fanba n'o y'a majorité o bɛ ta ka boli silamɛw de kan minnu ko ko an dara ye muhamadu mustafa la minnu ko ko an bɛ baara kɛ ni ala kelebantiya ye alors donc kuma in bɛ bolo olu de kan kosɛbɛ maa o maa kɛra silamɛ ye i b'i jija i ka ɲɛnamaya kɔnɔna la i k'a koro ala subhanahu wa ta'ala ye a nɛɛmani min k'i ye ɲɛnamaya in kɔnɔ i k'i jija i k'a tɔnɔ dun o tɛ siga foyi t'a la saya ye a bɛ kɛ an sigilen don ni a ye wala siga foyi t'a la waati jumɛn don o bɛ ala subhanahu wa ta'ala de bolo nka mala kunnandi de ye maa ye alors min sɔnna ka bɔ i jurumu na min sɔnna ka i ka wali jugu ye k'a to yen ka sɔrɔ se b'i ye i bɛ se k'a ɲɔgɔnna kɛmɛ kɛ mɛ ka jɛ kelen kɔ k'o kɛ ala subhanahu wa ta'ala ɲɛda kama walima ka segin i kɔ i bɛ wali jugu min na alors ka na ala subhanahu wa ta'ala zati kama k'i ɲɛsin ala ka diinɛ ma a bɛ fɔ olu de ma ko maa kunnandiw o la an b'a ɲini ala fɛ ne ni aw yarabi an ma ala k'an fara olu kan ne ni aw yarabi an ma ala k'an ye o la ala ka sababu ɲuman k'an ye ala k'an sutura ala k'an kɔrɔta silamɛ ala k'a dɛmɛ ala ka sini kɛnɛya d'an ma an bɛ ala fo ka ala barikada ala sɔnn'a ma mali de kɔnɔna la ala subhanahu wa ta'ala ka silamɛya mako bɛ min na n'o de ye muhamadu mustafa yɛrɛ cikun ye innama bu'istu li utamima makarimal akhlaq n'o ye kira yɛrɛ ye min fɔ a cikun na n'o de ye ka na jogo ɲumanw dɛmɛ u ka jogo ɲumanya bɛ se cogo min na ka dafa ka se ala subhanahu wa ta'ala o la ala sɔnn'a ma o source k'o bɔ anw ka jamana in de kɔnɔ mali kɔnɔ yan o la maliyɛnw bɛ ala fo
o kama nya fo ngo malian woni mbado nyote nyebe de bado koy par sabla baya koy makute Allah subhanahu wa ta'ala de ka kodo Allah de afo qur'ane konna la mawo mai darale Allah subhanahu wa ta'ala la ikana muhammadu fe ikana layduta ha wuli baldo de dans les suratul l'éprouvé verset 12 suratul mutahana suratul mutahana konna la ni do na Allah subhanahu wa ta'ala ba fo ka danyo ka bampeu we ay baya yereta akanga ta chugo mina akanga ke chugo mina muhammadu ka duma chugo mina oyo fo chugo de nyote qur'ane ere fale de do ala tew qur'ane fale de do laydula ni sudi do na suratul maryama konnala verset 85 ou 87 Allah subhanahu wa ta'ala bina fo o konnala ako ils ne disposeront d'aucune intercession sauf celui qui aura pris un engagement envers les tous ni ala kuma kai qur'ane kono mbora ka sura mi fo sa no suratu maryama yi o ye ala kuma na laydu ka yoro mina ayi bonya mi fo laydu ka yoro mina o yoyi mais suratul mutahina no suratul l'éprouvé o de ayi baya yere fo akanga ke chugo mina aya fo ka bampeu mu'minu ani mu'minatu mawo ma no darale Allah subhanahu wa ta'ala la ka fo ale kilinye Mol Mustafa ya ka cide asona kira yimi wa asona oma ko olu kana layduinta o ka segaka kira iba fuye kwa folo ka futi fla fara alaka ala dana ya kofe aflana afuye ku ka futi shwenike asabana afuye ku ka futi jene yake annani na afuye ku ka futi namara ke usiyen korota ku bulo koro duruna uti mafa no de utu defa worona ni ekira yo bla bara nyuma mina ujele do no keli ala ko tugodi o kofe ako Muhammad Mustafa ni mami njera nini ne ala kele banti ali kalaba tuguni kalledu tane Allah subhanahu wa ta'ala no kera bara jugo kela fen fenyi Muhammadu ne ala ya fa deli uyi ne ala de hine masai ne ala de ya fa masai Qur'ane haya danai ntne kapmai ni Qur'ane bi mali kono yawo abi Faransi abi Ameriki abi Saudi ala abi nye Europe nga jamana en kono ya baya emi ya umbato nye be ba do baya emi ay dara kapmate afaka kapmate anana soro yende do sie dale kundo aka nga do takunye ama famu ya de ami Qur'ane kalami temaka nga mako be jumena awunkumu do takunye nga hali chini do taye ko foi do nganvoi de islamia la fona kera ala yredda na yali doray ka fo ala kelibanti yali sabatili no de la ilaha illallah muhammad rasulullah hali chini do tawe ame ka sura sabatili do Qur'ane kono abi yoro mina afoli ka fo jamana ngone ya mashito hakedo adalubi yoro mina Qur'ane konnala o foli jamana ngone ya karamo yi mashito hakedo anga hali sisa siendo dale do aka engala sie ka boni bese yo ni sie da ka bi wala ki ka boy billahi baldo de ako jogo di suratu maryama konnala ako ale ala ya haramuya total danve beka ikadu ale nyine konnala fo ni mo mi nyelle duta ini ali Allah subhanahu wa ta'ala billahi suratul maryama akwaya haramuya danve bedeka islame kotala foi kotala ko danve be nya haramuya beka do aljina konnala fo na kera mami nyelle duta hina masani karamo aydara mani sebe adema sebe nimi alaka Qur'ane de kono mimbi bolo ani mimbi awumbu o senda kunya ka jume wala jugo bise jugo mina ka cari jamana kono dorole do adala la ka fo ko ala ekele jonne dalentola hali boli sona mimbi boli sona adambe ala lawo abado ka fo ala ekele ni ala kele bantia o sabatile do abado boli mana na leyo ale nana jugo mina boli yere nana nyenati ale rebodo jiri de be min turula na willa a willan jonga yamaru Allah subhanahu wa ta'ala o ale tsara tiga ni jonga yamaru ala ale ma jiri turu kablai wal ma jiri won ma falena ale kay yamaru na kembe katu otuma na afalla ni minga yamaru aba do ko oti force américain oti force japonais
o jonde Allah subhanahu wa ta'ala o tumana boli sona yere ba do ka fo ko Allah yi kelenyi wa sebi Allah kelen doroni onga mune an islamé bo nyona sisa min zona ka do ka fo ko boli be mbise ka batu nga nyede kama nga minga bo ka teme beka o ko kwanga le kelen doroni batu o tumana nana kanu batu o ni nana o batu orola o tumana o min vo ka fo ki ko ke o imanga ba o konima islamé ay ni doroni fe do de do fe minga no ko juko mais no ya dabriye kaba convenu era bi yera nyini kuma chama me yera nyini ko te na fora ko ala danaya ko atobe bo kono o na tobe bo kono na ka fo ko ala danaya no sabatira kaba ko yera ti jere yake yera ti shweni ke parce que dambe ala la ko limaniya bi sabati idu sukuna me no sabatira kaba ka fo ko yera che o me muna ni ala ko anga leiduta muna ambi ba o mamuna leidu dumina ta jumena ko ika fuiti jene yake ikuy dambe ala mina ka fo ala kelenye Muhammadu yakachidi ko ika leidu ta ka fo kuitna fara fara o ala inga bo mumiti dese ola leidu be kaba muna ibi kodoma ko ala dana yadro ala kelibantia konvi o yuru bora ko kalama sawo akomo emi o bebiri lala sawo ni ala dana no dama be fenya so minu ni bingali kala minu manga jamana en kono saya soro la be pana la ilaha illa fo abi fo dave be fe nga jamana en kono ya nyama khalo ko aketo no ejiluwi no kondana obi dime fo la ilaha illa te kamale na desera ka shwendala wal man na desera anyamo gomsola abi dime fo ni la ilaha illa te bela jele ba fo glomina obi la ilaha illa fo fale glo tew o dale bi la ilaha illa fo o kuma anya do sawo la ilaha illa kuma kane do no e kelma de do no shiriya o tuma na shiriya amina do ka fo abin koi sika fo itala wa shiriya yire ke me kien do bi o ka bunga temaka o jonne o kien bunya ka temaka o ala yere de ala mi kelma yere blai o de kien were bunya ka teme kelma yere ka mana kuma yindi baya mi ya doni no nga jamana en kono ya ni ndorane do ko ni dara ala la kaba ko iki jogo nya iki kli otumana jogo no feto ko ala yere mi voilà o de flenita mana ambi kuma suya ka keto nyina nga ma khorofe ni kuma jena ona ke explication di jogo islamé o ma yote amo kanu wala ambi kuma suya ala kan korota ala ka shini kenade amma ala kan wasa ala ko ka kala bo yankama kila na somo kama azza wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh falhamdulillah ni kunya ye garanti bugu jamiatu ansardin islamia tonde wulu kala dala wajulu kene ka ubi kene min sigi u ka bamba toyi amala delila delika minu fora kene inkono ametlo nyuma ala ko dini ni awma ka bara kene aye fana ala ko nogo yambela jeli ka deli ala fe do ni saraka bo minu kera bamba to nu fana yi ala ka mine uma an islame fure bela jeli ka yere fu ko wole nyumando aka nyema dala akambe wati were wa shukran lakum fi amanila tinya wilila ngalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila ngalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila ngalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chiendeme Shikolo